Emmanuel Macron ye l'Amérique ka charia sen tali utukalo tɛmɛnen na ka kɛɲɛ ni sɔrɔmafɛnw gɛlɛyaw ye duniya kɔnɔna na lagosi a ka faransi lasigidenso kɔnɔna na Washington DC ko ale ni nanzarala marakɛla caman haminen don l'Amérique jamana kelen de b'a nafa. Arabadona Hawaii jamana volcan ba wulilen kuluji tasumalama wulora ka ɲɛsin ka sirababa belebeleba ma ni a datuguli bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye u ka jamana kan. Arabado NASA ye tɔnsigi kɛnɛ sigi ka ɲɛfɔli kɛ Artemis 1 ka Orion la saguliw kan k'a sɔrɔ capsule min ka kan ka bi Océan Pacifique kɔnɔna na décembre kalo nata tile 11. Melanie Brown musolamɔgɔ min wele kura nin y'a san 51 ye laseginna a somɔgɔw ma Fort Worth dugu la. A fa ye a joli sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a yira k'a fɔ ko ale den don. Polisi fɛnɛ bɛ sɛgɛsɛgɛliw la a weelekuli cogoyaw kan. Arabu dɔnkilidala LL Cool J farala Joe Biden na a furumuso kan ka ɲina Arc de Noël yelen minɛ l'Amérique masayaso kɛrɛfɛ Arabadona